neti sanfɛ Bamako 24 Nyanga kunnafoni ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasew tuma bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ dɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ a b'a yɛrɛ minɛ b'a ye masaramani ye ala kan ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don an balana k'a fɔ bi o tile 22 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko lasɛri laban dɔw ko arajabama kɔnɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1442 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ faransi kɛlɛkɛcɛw ani mali kɛlɛkɛcɛw an balana k'a fɔ kalo in kɔnɔna na wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'u taara ka ɲɛsin min ye ka dɔ k'a fɔ bundi marabolo ma n'o kɛra ka dɔ ka bundikaw fɛ yen moti marabolo kɔnɔna ka maa dɔw ka sara u ni na n'i y'a sɔrɔ kumaw cayara a fɔra ko faransikaw nɔ don faransikaw ye kuma dɔw fɔ a ko senfɛ o ko bɛ cogo jumɛn de la diɲɛ sɛgɛnni kɔnɔna na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenya hakɛ tɔgɔtɔli ma olu nana sɛgɛsɛgɛli k'a ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la mali lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an ka kɛlɛkɛcɛw olu ye ka dɔ k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso kura dɔ o tufa de fɔlɔ dara kunungo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ka dɔ k'a fɔ sanangɔrɔbakaw fɛ yen ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna na bi lakana hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka tɛgɛ da takurunda kelen na o sigafɔ min kuma bɛ sen na an b'a ladan k'a fɔ baaraw n'u donna kurumari kɔnɔna na kunu kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se an b'a ladan ka moti marabolo kɔnɔna na lakanabaliya hukumu kɔnɔna na wulikɛjɔw kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra wulikɛjɔ ye kunungo walejugukɛba dɔw fɛ ka se ka mobili dɔ n'i y'a sɔrɔ ka jan daw ɲɛ ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ cakɛda min bɛ yen diɲɛsɛgɛlanni kɔnɔna na n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenya hakɛ o tɔgɔtɔli ma ɲɔgɔn sɔmasɔma min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an ka jamana kɔnɔna na kɔsabara in na bundikaw fɛ yen kɔɲɔden dɔw k'i ka dɔn ko marifa cira mugujugu 2 ka ɲɛ solu ma o kuma min tun bɛ sen n'o kɛra ɲɔgɔn sɔmasɔma ye an b'a ladan k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ wulikajɔ kɛra faransi kɛlɛkɛcɛw ka fɔ la k'olu ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ in ma nka olu ka jate la olu ye jadiwaleya tigilama dɔw de n'i y'a sɔrɔ ni ka mugujugu fili ka ɲɛsin olu ma sigidalamaw camanba nana i ka dɔn k'a fɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jadiwaleya tigilamaw kun tɛ bi olu kun tɛ sini k'u tun b'u ka hɛrɛ de la n'o ye kɔɲɔ ye a kɔni kɛra ɲɔgɔn sɔmasɔma ye o kɛra sababu ye diɲɛsɛgɛnni kɔnɔna na cakɛda min ka baara ɲɛsinnen bɛ bunadamadenya hakɛw tɔgɔtɔli ma olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ bila n'i y'a sɔrɔ ni kana sɛgɛsɛgɛliw la ko senfɛ ko a ko senfɛ an ka jamana kɔnɔ u ye maa sababu ɲango ka ɲininkali ta ni ka ɲɛ solu ma kuma kolomara tɛ dɔ dɛ ka sɛgɛsɛgɛli ka busamisɛn gɔn olu la a ko bɛɛ lajɛlen ye don nata kɔnɔna na ka se k'a daganamɔgɔya kunba de ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn bɛ an ka faso bila ɲɛtaa sira kan ala ko an ka jamana ni k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lana k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ basigi ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la ka bɛɛ lajɛlen kɔni kamana gan kunungo motikaw fɛ sevari olu ka gari bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka mobili plasi ye ko tasuma kɔni wulila yen na o tasuma jeni min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra ko kariba 2 olu kɔni jenina ka cɛnni don maaw kunna nka mun kɛra sababu ye an balana k'a fɔ an ka tasuma fabaw n'i y'a sɔrɔ sapeur pompier maaw ye olu ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen k'a yɔrɔ la ka se ka na tasuma in kɔni ka n'a yele ka n'a duga nka maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la mun kɛra sababu ye sanga ni waati bɛlen kɔnɔna na i ka dɔn moti marabolo kɔnɔ gɛlɛyaw kuma bɛ ka fɔ ka tila ka na nin wulikajɔ in kan k'a ye maa caman gan in kamana na dɛ an bɛ dugawu de kɛ tasuma min n'i y'a sɔrɔ n'a wulilen filɛ yarabi ala a kasara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra kɔnɔna na yarabi ala ka kasara ni k'a d'anw ma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ M5RFP olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛ ka ban k'a yira diɲɛsɛgɛnni kɛrɛnkɛrɛnnenya na farafinna ka keleyantɔn olu ka chief denigɛrɛnlen min tun b'an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ Pierre Lacroix ye u b'a yir'u la u k'u mago bɛ fɛn min na bi fɛɛrɛ bɛlɛlen ka se ka tigɛ jamana in kɔnɔna na jamana ko n'i kɔrɔ ka fanga bɛna da firi waati minnu na gɛlɛya minnu kɛra kɔnɔna na ka maa minnu ka sara u ni na k'a ko kana kɛ jakumabɔ ye k'a bila ten a ka sɛgɛsɛgɛ de k'a ko ka tɛgɛ da kisɛ kan n'o tɛ
e ka dɔ ka dɔ bɛ dɔ la ko jamana ɲɛta bɛ gɛlɛya k'o kow to sen na dɛ an balodan k'a fɔ o kɛra u ka kɔrɔfɔw ye k'a fɔ fɛn fɛn kan ka tigɛ bi n'i y'a sɔrɔ sen ka fasoden bɛɛ lajɛlen kan ka i sɔnni sigi fɛn min ka bi o de ye wulikɛjɔ ye ka se ka nin baara ninnu don n'o tɛ kɔni k'a bɛ kɛ gɛlɛya ka bolo kan don nataw kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi kuma in ngolomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ fɛɛrɛ bali bɛ se ka tigɛ ka jamana in bila basigi minɛ kɔnɔ cogo min na o se b'ala ye ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye janvier kalo tile 20 an ka jamana kɔnɔ na o bɛ maliden bɛɛ lajɛlen hakili jigin an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu tɔgɔla i ka dɔn k'a fɔ dogɛrɛnnen la kuma min na Modibo Keyita ni Mali ka yɛrɛta kɔfɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛn min fɔ i ka dɔn Mali kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ta an ka lakana ka segin an yɛrɛ ka bolo kan Faransi kɛlɛkɛcɛ labanw olu tali ka bɔ an ka jamana kan o de bɛnna janvier kalo tile 20 ma n'o kɛra laada ye n'a sera a laadaw bɛ tile ɲinɛnta in kɔnɔna jamanatigi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Mbandaw la ale y'i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔw ta a kɛnɛ kan ka kuma caman fɔ jamana in bɛlɛma bɛ yɔrɔ jumɛn de la a ye kuma minnu fara ɲɔgɔn kan kuma ninnu fara nansarakan na Mohamed Samake a fara ɲɔgɔn kan ni k'a wɔrɔ k'a kisɛ ka nɛgɛ ko cogo di an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na janvier kalo tile 20 san 1961 ka taa bila janvier kalo tile 20 san 2021 o ye Mali kɛ kɛlɛkɛcɛw olu ye san 60 dafalen sɔrɔ cɔ ye o de kɔnɔna sa jamanakuntigi n'o ye Bandaw ye ale ye wele da dɔw kɛ ka hakililajigi dɔw kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ne nin waati kɔni sera ko nin ye waatiba de ye an ka jamanaba in kɔnɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw minnu filɛ nin ye ko sanga ni waati bɛɛ ko wulikajɔ de la an ka jamanaba in kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛjɔ ka kami kunu ko wulikajɔ la ka na se fo bi ma ko de kama sa ko ɲinɛnta ye ko ale b'o bila minɛ min kɔnɔ ko o de ye fɛn min ye an ka jamana kanu ka k'an ka jamana fɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa an ka kɛ jamanaden kelen walasa fɛn min ɲɛta u ka sabati a yɛrɛ ka an bɛ weleweleda min na fɛn min ye Mali kurako ye ko o tɛ ɲɛ fiyewu ko f'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di takuru da kelen na a y'a yɛrɛ tuguni Bandaw ko fɛn min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye ko kami kunu ko wulikajɔw bɛ sen na ko wa ko ne nin waati kofɔlen sera ko hakililajigi dama tɛ dɛ ko laada ko dama tɛ dɛ ko a bɛ kɛ sababu ye walasa ka se an ka kɛlɛkɛcɛw ka se ka hakilila kura d'u ma ka gili kura d'u la ka wulikajɔ kɛ walasa fɛn min ye jamana lakaranen ani jamanadenw lakaranen u ka se ka u ɲɛsin o ma kosɛbɛ Bandaw a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma an b'a fɔ min ma ko unité ani rassemblement n'o ye fara ɲɔgɔn ye ani ka se ka an tɛgɛ da takuru kelen na ko an ka se ka an taabolo ye Bandaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye banajugu bɛ diɲɛ kɔnɔ na bi n'a bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni jamanaw bɛɛ lajɛlen wulikajɔ la ko an ka Maliba in fana ma wulikajɔ la walasa bana in a kana se ka cara an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn minnu kɛra Algérikaw fɛ yen n'an b'a wele ko accord pour la paix et réconciliation min kɛra Algérie jamana kan ko olu lawale baaraw ko hakili b'o u la kosɛbɛ fo ka taa se an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka condition ma n'o ye ka se ka dɔ fara u ka jɔyɔrɔ fo ka taa se u ka baarako bɛɛ lajɛlen kan Bandaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn ma ni jamaɲɔgɔn jɛkulu cɛ n'o ye Barkhane fo ka taa se E8M fo ka taa se EU4 fo ka taa se G5 Sahel ani MINUSMA ko jɛɲɔgɔn ye ko dɔ kɔni bɛna fara olu ka kosɛbɛ o wulikajɔw kan walasa fɛn min ye basigi ani hakilisigi o ka se ka jamanaba in sɔrɔ cogo min na a y'an hakili jigin k'a fɔ ko fɛn min ye Maliba ye ko a bɛ waati jan bɔ kabini 2012 ko gɛlɛya kɔni b'an dala dɛ ko nka ko an dɛmɛna jɛkulu kɔni ko fan bɛɛ lajɛlen fo ko bɛ wulikajɔ la ko de kama sa ko ne nin waati kofɔlen sera ko a bɛ ɲini walasa dɔ ka fara halisa jɛɲɔgɔnya baara ninnu ka siratigɛ kan kosɛbɛ an karamɔgɔ ala kumaba dɔ kun ye ne an bagada ko disiko an bɛ dugawu kɛ Mali jamanatigi Bandaw bɔra ka kuma min fɔ n'i y'a bala yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan dakuruɲɛ kelen faso bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka siratigɛ ɲɛ kelen minɛ basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ na o y'a kunba de ye ala ka jamana in k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Mopti marabolo kɔnɔ na Bangasi ni Banyankara cɛ kununko marifatigi dɔw de ye wulikajɔ kɛ ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma a ko kɛra sababu ye lakana tigilamɔgɔw kɔni u cɛ sera ko sen fɛ yaasa ka piratigɛ d'a ma Adama Karambe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe i ye premier vice président ye Muguma Bagina sɔrɔ dɔgɔnɔw ka yɛrɛjɛkulu min bɛ kununko ko mun kɛra aw fɛ yen kununko Banyankara ni Bangasi kɛla o bɛ yɔrɔ min fɔ ko Paru ani Sɔngɔbiya waati caman bɛ banbanciw bɛ to ka attaquement kɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ jan tuma bɛɛ a tɛ kalo kelen bɔ n'u ma attaquement kɛ tile fila na an kun famalen do yen nɔ u ka attaquement na dɔɔni mais kununko y'u ka deliko lamaga 207 dɔ de bɔra Bangasi a kun bɛ ka na Banyankara côté ninnu na 17h ani 18h kɔnɔna ninnu na o ye o mobile attaqué chauffeur kɛ vraiment a kan k'a fɔ a ma sɔn ka jɔ a ma sɔn ka don o ka jan fɛ a kɔni sera ka mɔgɔw latila o bɛɛ la musokɔrɔba 2 ani cɛkɔrɔba 2 mobile kɔnɔna na olu de banana u y'u doni ka na Banyankara dɔgɔtɔrɔso la donc o kɔnɔna na Abilayi an bɛ armée Mali fo kosɛbɛ depuis ko kɛra o wele daraw kan dɔrɔn a nɔngɔn na
a kɛ waati la olu de taara banabaatɔ ninnu ta kana bila Bayangara hôpital kɔnɔ. An bɛ waati minɛ ko sisan nin ye aw dɔ farajɛ damadɔ ye wulikajɔ tun bɛ aw ka mara kɔnɔ na min ye dozolakaw ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko danbe ka kari olu la o wulikajɔ minnu tun bɛ sen na olu bɛ ka taa ɲɛfɛ walima a ka wulikajɔ kɛlen ni sisan cɛ maa bɛ se ka segin ni jaabi jumɛn ye a ko kɔnɔ n'o bɔra la. Ni ɲininka o la a diyara n ye depuis dongo semaine laban ninnu na vraiment dosow ni armée Mali o tun bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye fɔ ɲɔgɔn kɔ de don n'u tɛ a t'u si kɔnɔ mais bi kɔni an bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi parce que u tun b'a fɛ ka an ka dosow ka bere de minɛ u la jagoya parce que u bɛ ka dugu garder ni mun ye donc o de tun b'u kɔnɔ a bɛ se ka kɛ an ka wulikajɔ ni lafaamuyali la sisan kɔni o bolo jigilen don depuis dongo Sɔmɔdugu ka kan tɛmɛlen kɔ an ma ko mɛn ko armée nana k'a bɛna dosow ka minɛ m'u kɛ vraiment o yɔrɔnin ninnu kɔni an kulela cogoya min na on dira o ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ sisan kɔni yɔrɔ caman bɛ yen o bɛ ɲɔgɔn kunnafoni an sago la o bɛ ɲɔgɔn kunnafoni o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ hali nin yɔrɔnin ninnu na o ka attaquement la an ka armée wele a kana a nɔngoni na i n'a fɔ sisan ta ɲɔgɔn na a kun ka dɔgɔ mais kunun ta depuis wele dara olu yɛrɛ sera hali dosow ɲɛ toujours an bɛ nin de ɲinina armée la n'i y'a ye dosow kɔni u y'u ka so bila ka taa Kongo kɔnɔ lakanabaliya kama de u donna Kongo kɔnɔ n'u bɛ bolo di ɲɔgɔn ma wallahi doso tɛ maa jugu ye doso tɛ tangarikɛla maa ye bɛɛ b'a dɔn dosow bɛ yɔrɔ min na u ka yɔrɔ dɔnnen don u ka baara dɔnnen don ne ka kumakan laban na toujours armée Mali u ye baara min daminɛ u kana u bolo jigin parce que tile fila na Bayangara ni a lamini Koro ni a lamini Bangasi ni a lamini semaine fila kɔni vraiment lafiya dɔɔni bɛ yen ne u bɛɛ bɛ bolo di ɲɔgɔn ma ka opération kɛ hali juguw bɛ siran olu yɛrɛ dama ye bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ tama a bɛ juguw kɔmana fi donc n'u ma bolo di ɲɔgɔn ma nin ye nin kɛ Ala k'an kisi o ma jugu b'u sago sɔrɔ toujours an ka b'u deli u ka bolo di ɲɔgɔn ma ni juguw kɛlɛla ka bɔ yen doso ka marifa bila o ka marifa bila a ma se kuma caman na sɛnɛkɛla ni marifa kɔni a tɛ janya dɛ an b'a bila an b'a dɔn an ka cikɛ la o de ne ka kuma ka laban ye n b'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na. A diyara n ye ka foli ni ta ni ka ɲɛsin lakana tigilamaaw ye nin wulikajɔ min kɛ n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye cɛsiri ni basigi ni lafiya bɛ se ka faso sɔrɔ cogo min na Ala ka baaraw ni ka bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ kunungo sanakɔrɔbakaw fɛ yen Mali lakana tigilamaaw tɔgɔla kɛnɛyasoba o baaraw sigira sen kan ye o sen fɛ maa caman tun bɛ yen fanga ɲɛma danga tun bɛ yen Asimi Goita ka taa se min ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnna ministrelakaw Modibo Kone ka taa se min ye ka dɔn k'a fɔ Sadio ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Asimi Goita ani Sadio olu ye kuma minnu fɔ a sen fɛ o filɛ. Dɔgɔtɔrɔso ni baara ni Ala y'a don an garisɛgɛ la ministère de la défense tun ye concours dɔ de kɛ Ala y'a kɛ an y'a gagné mais n y'a fɔ cogo min kabiri n bɛ kuma la yan bi mɔgɔ kelen baara tɛ groupe baara de don ne ni n jɛɲɔgɔnw de bɛ baara nin kɛ Ala y'a kɛ an bɛɛ bɛ bɔ Mali la an bɛɛ ka bureau ye Mali bureau ye o ye kunnawolo ye mais o fana ye responsabilité de ye pour que ni baara nin dira an ma an k'an jija pour que foroba nafolo min bɛ don a la a ka bɛn na. Ni hôpital militaire ko ni soja y'an bɛɛ bolo n'i y'a jateminɛ sɔrɔdasiw mana jɛkun terrain kan bɛɛ bɛ se kɛ sɔrɔdasi fara médecin civil kan mais bana dɔw bɛ se ka furakɛ Mali la mun b'a to chaque fois an ka mɔgɔ bɛ taa jamana kɔ kan o tali a ko ka ca a taga segin ka ca kuma ka ca mais n'Ala nana kɛ bi président transition n'o ye son excellence Bandaw a n'a ka gouvernement n'o ye ka fɔ ko ni hôpital militaire ko fo ka lasabati zen na donc o y'an ka ni soja ye nin mana kɛ sisan sɔrɔdasi mana jigin togo togo a bɛ se ka furakɛ Mali kɔnɔ yan o kelen fana a kɛra maliyɛnw ni civil fara sɔrɔdasi kan n'i y'a ye maliyɛnw bɛ taa chaque fois jamana kɔ kan ka taa furakɛli la o bɛɛ y'a ye an ka plateau technique ye a ma ca ka s'o ma mais nin b'a to maliyɛnw tɛna bɔ bilen n'Ala sɔnna ma k'u bɛ t'u furakɛ jamana kɔ kan u bɛ se an ka jamana kɔnɔ yan donc an ka partenaire ninnu an b'u bɛɛ fo ka médecin ninnu bɛɛ fo et civil fara sɔrɔdasi kan. An baloran k'a fɔ ni tun y'an ka fanga ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi Goita ale ka kɔrɔfɔw ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi lakana bolo kan o y'a kunba ye a kɛnɛ kan sanakɔrɔbakaw ka maire ale dun bɛ a ka nisɔndiya dogo a sen fɛ dɛ an ka lamɛn.
Ne tɔgɔ Mamadou Zan Traoré, ne ye Sanankɔrɔba commune rural maire. Ne nisɔndiyalenba de do bi. Sabu a bɛ san 60 bɔ minnu bɛ k'an lakana su ani tile kɛnɛyaso kɛrɛnkɛrɛnnen t'u tɔgɔ la u bɛ se ka u ka banabaatɔw la furakɛ yɔrɔ mun na. Ni Ala y'o latigɛ bi ka tila k'o sigiyɔrɔ bɛn ne ka commune kɔnɔla ma vraiment o nisɔndiya bɛ na kosɛbɛ. Sabu a dayɛlɛlen tɛ finitigiw dɔrɔn ye, hali anw minnu fana ye civiliw ye an bɛɛ bɛna bɔ u nu ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ anw minnu ka sigida la a bɛna lafiyaba lase anw ma. Donc k'a ye k'a fɔ minnu an ka lakana bɛ minnu bolo k'olu de mana bana la kɛnɛya yɔrɔ cogo sitolu la f'olu ka taa jamana kɔfɛ. Nin tun ye kumasuluko ye, nin tun ye degunba ye. Donc a bɛna na farifoni ni galabu di ayiwa finitigiw ma u ka baara kɔnɔ ka lafiya di bɛɛ lajɛlen ma. O nisɔndiya de bɛ na wulada in na. Mamadou Zan Traoré ni tun y'ale kan ye Sanankɔrɔba maire u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala nin kɛnɛyaso min bɛ n'a tufa de fɔlɔ dalen bɛ a bɛna kɛ ɲɛta min ye yarabi Ala k'o ɲɛsin an ka faso ma n'an bɔra ye. An balana k'a fɔ bi kurumarikaw fɛ yen gɛlɛyaba bi e ka dɔn n'o tun kɛlen bɛ kabini sangaja kununko sigafɔw n'u donna nka sigafɔ n'a n'u donna don kelen dama tɛ ten k'a fɔ k'a jaabi bɛ di maa caman ka jatew la baara minnu n'u donnen filɛ kununko n'olu taara ɲɛfɛ e ka dɔn hakilila ɲumanw don nataw kɔnɔ olu bɛ sɔrɔ Ala ka kɛ ten kuma min na n'o bɛɛ lajɛlen bɛ sen na an balana k'a fɔ malow bɛ ka jeni kuma min na n'i y'a sɔrɔ kurumari bi maaw tɛ n'o dusukasi ye ko dɔw b'a fɔ ko malo min bɛ ka jeni ko tiɲɛ kuma tɛ k'a sɔrɔ bi o kɔni kɛlen bɛ dusuma kasa ye maaw da la k'an to yan bi ka taa dɔgɔ firi an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan e bɛ min. Ne dɔgɔ firi. An balimakɛ dɔgɔ firi bi cogo di bi. Dɔgɔ firi kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi a ka kala-kalaya ye parce que an ka malo tun bɛ yen dɔrɔmɛfila malo tun bɛ yen u tun kɛlen don dɔgɔ ye ka bila dɔw tun ye bolola ye ka bila dɔw ye buguni ka bila dɔw ma se ka taa donc jadisero tun commencera sisan u bɛna gosi ka taa n'a ye tabiru tun ye tile 3 ye gosili la mɔgɔw y'a ye ko o ma bɛn mɔgɔ m'o bolo kama fagali kɔni yɛrɛ mɔgɔ 3 sara mɔgɔ 3 blessera depuis o kɛra maintenant ko tasuma bila a tɔ kɔnɔna ka jigin ka taa an kɔni b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi. O malo jeni min bɛ sen na kunnafoni dɔw bɛ yen nin waati na k'a fɔ ko malo jeni k'o tɛ tiɲɛ kuma ye ko nin ɲanguma yɛrɛ tɛ malo sɔrɔ ye sanko k'o jeni nin waati na. Bon ni mɔgɔ min y'o fɔ parce que ne yɛrɛ y'a mɛn tulo bɛ ka information de yan ne ko n'a tigi yɛrɛ wele k'a fɔ a ye n ko n'a ma da la a kana sɛrɛn kan n filɛ yɔrɔ min na sisan ne bɛ dogo feere ma taa dɛ ne bɛ dogo feere yɛrɛ n'a tigi ma da la a kana an bɛ taa malo jeni dira la ne ma taa tasuma yɛrɛ bɛɛ sara ka ban fɔlɔ ni mɔgɔ min ko cɛ tɛ o kɔni o tigi fɛ ka diɲɛ de bara na o bɛ a tigi n'i y'a kɛnɛ d'a ma an b'a ɲimi o parce que minnu min nkalon tigɛ fɛn ti bɔ a la kɛ o bɛ wari de sɔrɔ a la se de t'an ye dɔrɔn n'o tɛ ni y'a tigi kɔni kɛnɛ d'a ma an b'a ɲimi. Kurumari mankan in a daminɛ kuma a ye dɔ kɛ sa aw minnu bɛ sigida la bi kununko alamisa ko sigafɔ dɔ tun kan ka kɛ yen sigafɔ in a baaraw kɛra cogo di. Sigafɔ ne yɛrɛ y'a mankutu la ne ma taa kɛnɛ kan ne bɛ se Ala ma mais kurumari mankan daminɛ ka se duguma ayiwa dɔw sigiyɔrɔ bi yan dɔw bi yan minnu kɔni bi yan bɛɛ bi yan ni dugu jɛra k'i sɔrɔ ɲin na o don ni su kora k'i sɔrɔ ɲin na o don mɔgɔw kɔni b'o sigi de la yan. Batigi fɔlɔfɔlɔ bɛ dɔn jumɛn fɛ ni sugu yɛrɛ bɛ se ka jɔ a ɲɛma sugu bɛ se ka jɔ hali an filɛ yɔrɔ min na dɔgɔ firi tarata tɛmɛnen farabu ma se ka na dɔgɔ firi maa ma se ka taa farabu kabini mankan da na ko bi ni mɔgɔw ta dɔn fɔ ni sɔrɔsiw taara ne b'o nana nin ye ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a k'u kungo ye n'u ma k'u kungo ye an filɛ cogo min na nin samiya tɛ kɛ yan dɛ ne bɛ se ka mun fɔ ka kuma kun tɛ o y'o ye. An balona k'a fɔ nin tun ye an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ kurumari kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔ firikaw fɛ yen min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan ka bɛɛ deli bɛɛ ka ji suma k'i koli ji la kunnafoni dibaw minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma filɛ nin ye kuma ko min bɛ yen n'a ku a kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ kuma yɛrɛ bamanankan ye nin de ye kuma a kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ o tuma n'an bɛ fɛn min fɔ an ka sabali an k'a ɲɛɲini kosɛbɛ kuma lasurunyana k'a ɲini kurumari kɛrɛnkɛrɛnnenya na maa minnu bɛ yen n'olu ka suma jenina k'a ka to ɲini bɛɛ fɛ nin ye fili min ye kunnafoni baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min y'a kɛ u ka fili don u ka sabali maa min na nin kunnafoni dira arajo Kiledu ye arajo ba ye bi jamana kɔnɔ an b'u fo u ka cakɛda bɛɛ la nka an balana k'a fɔ a kana fɔ komi n'a ye mɛnna cogo min na a bɛ fɔ ten kunnafoni tɛ k'a fɔ ko maa dɔw ko maa bɛ se k'a fɔ k'a sɛgɛsɛgɛra an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Bakari Cogola ye ale bɛ to ka jɛmukan dɔ de kɛ ko faso ka jɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan ko kɔrɔfɔ in fɔra maaw ma sɔn fiyewu minnu ka malo jenina u minnu bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ faso kɔnɔ na u ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko fo an ka taa bɔgɔ jeni de kan ko ka taa wele an y'a f'u ye an b'a ɲini u fɛ ne yɛrɛ ka baarakɛbaw don o tɛna kɛ nka an bɛ fɛn min fana fɔ an ka sabali ni ɲɔgɔn na u la maaw dusu kasilen walima tasuma donna e ka foro la e bɛ kasi la su ni tile ka tila k'a fɔ dɔ ko nkalontigiya a kuli i la a bɛ gɛlɛya an ka sabali ni ɲɔgɔn na u la n'an bɛ se ka kunnafoni jɛlen ɲini k'a fɔ o de ka fisa ka se k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ ko nin waati yɛrɛ tɛ malo sɔrɔ ye sanko k'o jeni ko nin kuma ninnu tɛ sababa ye a kuma kɔni kɛlen bɛ ka maaw kɔni gɔn u kamana na maaw dusu kasilen bɛ association fɛn o fɛn bɛ kurumari u bɛɛ kun wulila k'a fɔ ko nin kɔni ko nin kelen ko fɔ bɔgɔ jeni kan an b'a ɲini u fɛ an ka sabali ka nin bila yan n'an bɔra ye an b'a laban k'a fɔ bi
an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔ ka fɔ wulikɛjɔ ye be basigi ni lafiya ka dɔ ko ni kuma bɛ ka fɔ sanga ni waati bɛ kɔnɔ na gɛlɛya b'o daga kɔnɔna na dɛ k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ somarabolo ka yɔrɔ bɛɛ wele ko Mao olu ka dɔ k'a fɔ kɛnɛya tigilama dɔ de dɛ ko wulikɛjɔ kɛba dɔw de taara ka taa o bɔnɛ ani na ni y'a sɔrɔ ye Dr Yusuf Male o min kɛra dɔgɔtɔrɔw ye wulikɛjɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔtɔrɔlakaw ka yɛrɛ ka fɔ ni min kɛra k'u ti jɛna ye u ye faraɲɔgɔnba kɛ Bamakɔ kɔnɛ na o kumatigɛ maa min Moribo Dumbiya don ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An dusukun tɔɔrɔlen de bɛ i kunnafoniya bi ko an baarakɛɲɔgɔn ani an tɔɲɔgɔn n'o ye Dr Yusuf Male ale san bɛ taa san 45 la ale ye médecin ye a bɛ san 10 bɔ bi a y'a ka médecin kalan kɛ Guinée mara la a nana k'a bɛna baara kɛ a faso la depuis 2010 a bɛ Yoroso a bɛ ka baara kɛ o commune dɔ kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko Bura binganimaw Maamuru Tilen dɔw taara ka taa mugu ci a la ka bɔnna nin na a ka denbaya kɔrɔ donc an bɛ se ka min fɔ lakanabaliya ɲɔɲana fo k'a kɛ sisan an bɛ se dɔgɔtɔrɔw de ma donc dɔgɔtɔrɔw ye maa ye olu de fana bɛ jɔ population jigi kɔrɔ ni a fɔra ko olu fana bɛ tɔɔrɔya sɔrɔ u ka baara kɔnɔ o ye ko ye ko min tɛ se ka bɛn jamana kɔnɔ donc an bɛ welewele bila da jamana marabagaw ma bi u ka se ka dɔgɔtɔrɔw lakana ka ɲɛ kosɛbɛ Mali fan bɛɛ kɔnɔ ani u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min na parce que ni nin fana ni nana jamana kɔnɔ a bɛna kɛ ko ye dɔgɔtɔrɔw tɛna se k'u ka baara kɛ ladiriya ani basigi kɔnɔ u bɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que hali finitigiw tɛ yɔrɔ min na bi dɔgɔtɔrɔw bɛ ka kɛnɛya lase population ma n'a fɔra ko nin bɛna kɛ sababu ye ko dɔgɔtɔrɔw bɛna u sen kuru a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ donc welekan de b'an bolo ka ɲɛsin faamaw ma u ka se ka dɔgɔtɔrɔw lakana Mali fan bɛɛ fɛ hali Bamakɔ kɔnɔ u ka se k'u lakana. An balona ka fɔ min ye ka dɔ ka fɔ médecin min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Dumbiya la u y'a fɔ cogo min na kuma kɔlɔmɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya kan'u sɔrɔ u ka baara kɔnɔna na Ala k'o baaraw ni k'o sabati n'o tɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw n'olu tɛ foyi kelen di sabati Ala ka hakili ɲuman d'an ma ni k'an ka jamana lakana n'an bɔra ye janvier kalo tile 20 an ka jamana kɔnɔna na a bɛ maaw hakili jigin finitigilakaw la an balona ka fɔ ɲinɛ an ye ɲininkaliw ta ne ka ɲɛsin min ye finitigilakaw ye mun de la bi janvier kalo tile 20 yɛrɛ ye mun ye ani o kɔfɛ min ye ka dɔ ka fanakaw ka gendarmew ka ɲɛma kura don ale bɛna baara daminɛ ye an ɲininkali kala kuma min fɔ filɛ. Ne tɔgɔ adjudant chef Dawuda Mariko commandant de la brigade territoriale de gendarmerie de Fana vraiment même fola sa ma parce que aw jɔyɔrɔ ka bon ni baara nin na 20 janvier armée ka sanyɛlɛma seli de ni 20 janvier san o san n'a sera aw bɛ laadaw la tile a ye mun kɛ bi Fana yan e min ye Fana finitigilakaw ɲɛmɔgɔ ye. An tun ye fɛn caman boloda ka kɛ ni covid ka état d'urgence ko ye donc ɲɛnajɛ ninnu bɔra a ma. E bi natangani don Fana yan i bɛ mun fɔ Fana population ye a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ lakana sabatili kama. A diyara n ye kosɛbɛ ka kuma ɲɛna ne bɛ min fɔ Fanakaw ye u ka u tɛgɛ di finitigilakaw ma polisi gendarmerie garde n'u bɔra renseignement min kalama u k'a fɔ an ɲɛna an bɛ population ka collaboration ɲini n'u bɔra fɛn min kalama u ka to k'an ladɔnniya a ka ca Ala fɛ an bɛ se ka résultat ɲumanw sɔrɔ. N'i ko ka aw ladɔnniya i b'a sɔrɔ caman bɛ yen olu ka se ka aw sɔrɔ aw bɛ sɔrɔ sira jumɛn fɛ. An bɛ sɔrɔ sira caman fɛ presse yɛrɛ bɛ se ka fɛn caman las'an ma a bɛ se ka kɛ téléphone ye numéro vert bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ radio ye a bɛ se ka kɛ même maire ni élus locaux sira caman bɛ yen nɔ an bɛ se ka lasɔrɔ su fara tile kan 24 heures sur 24 n'u mago jɔra anw na u b'an sɔrɔ. Sebe aw ka baara pour que ka se ka mɔgɔw lakana nka dɔw bɛ siran aw yɛrɛ ye ɲɛna population na i bɛ mun f'u ye k'u jasigi. U kana siran parce que an bɛ yan n'u kama u kana siran n'u mago b'an na kuma o kuma u ka se anw ma. O sira min filɛ nin ye je crois que don nataw la an na kuma o kan pour que sira min se ka bɔ anw ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ yan nɔ k'a fɔ ko an bɛ ko lase mɔgɔ ma. Mais an bɛ yan nɔ sariya baaraw de la donc o man ka kɛ ni siran ye donc don nataw la an na baara dɔw boloda pour que mɔgɔw yɛrɛ ja bɛ se ka fara ɲɔgɔn na cogo min na o ni renseignement ou bien n'u bɛ fɛ ka fɛn min d'an ma gɛlɛya kana don a la lakanani tagabolow la presse jɔyɔrɔ ka bon ka mɔgɔw jala farinya ka fɔ mɔgɔw ɲɛna n'aw ye fɛn minnu mɛn i n'a fɔ lakanani kunkanko la aw kana siran aw kana yirayira a ye se finitigiw ma k'a ɲɛf'u ɲɛna a b'u ka baara nɔgɔya u bolo an mako b'o o message sugu la k'o fɔ population ye pour que vraiment don nataw la baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na lakanani bɛ se ka sabati cogo min na Fana kɔnɔ mɔgɔw n'u bolofɛnw k'u lakana aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o baara nin na a k'an dɛmɛ vraiment n bɛ profiter na ka foli di presse ma kosɛbɛ. An balona ka fɔ ni tun ye Fanakaw ka gendarmerakaw ka ɲɛmakɔrɔ a y'a fɔ cogo min na ya rabbi Ala fɛn fɛn Mali basigi ye ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kunnafoni d'u ma
a dɔ bɛ dɔ la dɔw bɛ kunnafoni u bɛ siran ko n'u y'a d'u ma ko kɔlɔlɔ b'a la wa dɔw yɛrɛ b'a di a ɲininkali n'a tanikɛ segi o bɛ maa caman de siran minnu tɛ fanga ko ɲɛdɔn o de kama maa caman bɛ i b'a sɔrɔ kunnafoni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ i bolo i bɛ siran nga lakanatigɛlamaw bɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan k'o fana bɔ a la an ka fariw ka kɛ hakilila di u ma buguridalaw tɛ k'a fɔ k'u bɛ se ka fɛn dɔw dɔn u yɛrɛ ma ten an bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ni k'a fanga fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra basigi bɛ na o y'a kunba di ala k'o hakilila sabati n'an bɔra yen janvier kalo tile 20 an balana k'a fɔ taama min n'a tun kan ka waleya gɛlɛya kɔni donna n'a kɛrɛnkɛrɛnna Siri Kulubali ninnu tun bɛ kɛnɛ kan u ɲɛdenkɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen kɛra sisikuru ye k'a sababu kɛ ko a ti kɛ fiyewu nka kati olu ye munumunu dalo kan fo ka taa misiri dɔw la a ko senfɛ k'u tɛ jɛnna ko faransi ka taa de ye yaasa ko pɛrɛtigɛ d'a ma o maa ɲɛma dɔ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. A bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko défaite kɛra victoire de kɛra a bɛ minnu kɔnɔ ko c'est à dire ko an perdre la an ye victoire de daminɛ bi n'a nin kuma kɛ n y'o de fɔ n'a nin kuma kɛ a bɛ bali ne da wa an b'a dɔn fana k'a fɔ ala bɛ se di an ma parce que ala y'an sɔrɔ bɔ di minnu bɔra yɔrɔ jan fɛ ka na minnu bɔra Mali dugu wɛrɛw la c'est à dire ala y'a lakɔrɔbɔ k'a lajɛ n'a ko in b'a sɛbɛ la mais sisan n'a b'a sɛbɛ la ala b'a nɔfɛ nka n'an y'a bila k'a fɔ k'u ye nin kan na bilahi fɛn min d'an ka min tɛ nin o sababuya la c'est à dire wasa kɛra an tɛ se ka kuma kan wasa kɛra min bɛ kɛ place la ala y'a kanu a kana kɛ misiri kɔnɔ ala y'a seere baara banna donc minnu banana o de ye an tɔɔrɔ malidenw ka impôt ka o don gazi la k'o kɛ ka maliden dɔ sen kari faransi tiɲɛ yɛrɛ la an b'a f'u ma ko an y'u koɲɛ jira ala la ala u ni min ka kan a jira u la amina ala mɔgɔ minnu ye nin kɛ malidenw ka nafolo mɔgɔ min nana ko a bɛna mali dɛmɛ san 8 ka taa sɔrɔ kɛlɛ bɛ kɔ na bi kɛlɛ bɛ segu ba kɔfɛ mɔgɔ minnu b'a fɔ ko anw t'a kɔnɔ anw b'a kɔnɔ n'i ye segu ba tigɛ ka ban dɔrɔn a banna i b'a minɛ ko musani walahi lazi la ilaha illa huwa sécurité kelen t'a kɔnɔ a souveraineté bɛɛ bolila a mairie bɛɛ bolila a bɛ olu de bolo u bɛna te min da an ka da la ka segin min ye o da b'a kɛ donc o kuma b'a nɔ donc mɔgɔ minnu yanni kɔlɔsi ka na kɛlɛ de tun bɛ kɔ na mais bi a bɛ segu ba kɔfɛ san 8 faransi nanen san 8 a sera anw ma jama kana a sɔrɔ a ma se donc ni malidenw wulila k'a f'u b'u jɔ ko o gɛlɛya b'u kan aw ma fara o kan mɔgɔ min ye gansi ci malidenw na bilahi an b'a ɲini ala fɛ o ni min ka kan an bɛ ala ka sokɔrɔ ala ka juru la maa o maa b'a ɲini ka mali coro ala k'i coro maa o maa b'a ɲini k'i bɛ mali bɔ ala k'i dɛmɛ donc faso jama de jɛra k'a dama kasi ala la k'a ɲini ala fɛ ko an bɛ wuli k'an jɔ o wuli ka jɔ la dɔw nana sira d'an ɲɛ ala u ni min ka kan juru la u ni min ka kan ala b'o de d'i ma ala ka mali bɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka mali bɔ ala ka kisi de basi wa an b'a dɔn fana mɔgɔw bɛ kisi n'ala ka jɛ donc an b'a ɲini ala fɛ nka mɛ min wele bila jeunesse ma wallahi n'a sɔrɔ ko mali jeunesse jɔlen don ni min filɛ na ti kɛ ne bɛ tile k'o de fɔ ka tila ka wele bila karamɔgɔw ma sini karamɔgɔ sini sirati tigɛ a baara ni ala min jɔ k'i ɲininka ko an ka hakɛ ti fɛ o karamɔgɔ tɛ munna i mana don karamɔgɔ fɛn fɛn ka o ka so kɔnɔ u b'a fɔ ko mali kɔnɔ ye faransɛ munna o ti bɔ ka fara fasi jama kan ni karamɔgɔ ye kutuba kelen kɛ juma na bi mali karamɔgɔ bɛɛ k'a fɔ ko kutuba ka kɛ juma na bi u ko kɔdala fɔ min na o ye kutuba k'a kan n'u ye kutuba kelen kɛ bi k'a fɔ ko mali kɔnɔ ye faransɛ sini ni faransi sɔrɔ yan mais munna u tɛ se b'o la dɔw sera mɛ faransɛ ka médaille bɛ dɔw bolo a banna. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Avunu meka jemu kamila me 600 ameka segi akande nankoma rediffusion aniche agalamelula. Radio Bamako 24. Ambalodan kafo ni tun ka dɔ k'a fɔ katika olu ta senfɛ fɛn fɛn mali ka basigi bɛɛ lajɛlen bi k'o fɔ ala ka jamana in basigi n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ janvier kalo tile 20 yɛrɛ a ko nana na cogo jumɛn de la an ka jamana cɛba dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ lakɔli karamɔgɔ tun don a ye sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɛ segu marabolo kulikoro e ka dɔn ka taa se mali fantan nɛnɛ bɛlɛ fɛ kosɛbɛ kɛ a bɛ tarikuw jamana in a b'a jɔsenw dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ an k'a ma ko Zumana Kane an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛ san ale yɛrɛ ma janvier kalo tile 20 ye mun de ye an ka lamɛn. Ne ye Zumana Kane Abdoulaye Kulubali ala ka ni dɛmɛ kunnafoni deli ka mɔgɔw kunnafoni foyi t'a bɔ sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ 20 janvier nazara n'o ye tubabu ye n'an ko ma faransɛ u y'an ka jamana mara san 70 kɔfɛ yɛrɛma hɔrɔnyaw jaw bɔra parce que ni ko kuma sera a bɛ kɛ de mali kelen de ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye a daminɛ na dawomena n'an ko ma Benin bi ka na Haute-Volta n'o ye Burkina Faso ye ka na Sudan n'o y'an ka Mali ye ka taa Senegal la u k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini k'o tɔgɔ da Fédération du Mali
o Mali bɛɛ b'o dɔn kun y'an ka marabolo kɔrɔkɔrɔ dɔw tɔgɔ ye Sunjata tilew la Ala nana kɛ a ko bɛɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma Mali ɲɛmaaw Modibo Keyita n'a ka jama olu bɔra Dakar ka na yan o y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ fédération kelen na an bɛɛ ye état kelen ye an bɛɛ ye constitution kelen an bɛɛ ye drapeau kelen ye o tuma Sénégal y'a kɛ indépendance kɛ o dugu jɛ Modibo n'a ka mɔgɔ nana yan nɔ min kɛ 20 août septembre i n'a fɔ kalo kelen o kɔfɛ o y'a sɔrɔ politique fanga minnu bɛ Sénégal olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o tɔgɔ da Union Soudanaise RDA o tuma o ye congrès extraordinaire kɛ ka Mali k'a fɔ ko a kɛra yɛrɛma hɔrɔn ye Faransi min ye marabaa kɔrɔ o y'o lakodɔn a ye jamana o jamana n'i kɛra yɛrɛma hɔrɔn ye n'i ka fanga sɛmɛyɔrɔ tɛ yen a bɛ n'a fɔ i bɛ k'i yɛrɛ musalaha armée de y'o ye a jara mɔgɔw ye a ma diya mɔgɔw ye fanga o fanga a bɛ sɛmɛ armée de la o de ye marifatigiw ye hali an ka laada kɔrɔw la fanga bɛ kɔlɔsi marifatigiw fɛ o tuma o armée o dilanna octobre kalo kɔnɔ indépendance kɛra dɔrɔn kalo sara octobre kalo jɔra maa damadɔnin minnu bɛ u tun ye gendarmew ye ani maa kelen kelen garde minnu ye Faransi dɛmɛ a tun bɛ Faransi ka armée na ani fédération cilen minnu sɔnna ka tugu Modibo la ka na i n'a fɔ général Soumaré o kɛra octobre novembre décembre a yɛrɛ k'a fɔ armée kɔni bɛ Mali tɔgɔ la nka Faransi ka baziw bɛ yan ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ yɔrɔ minnu na a n'a ka kɛlɛkɛcɛw Tesaliti b'o la kɔrɔ fɛ Sévaré b'o la Segu b'o la Kati b'o la o tuma Mali ɲɛmaaw y'a ɲini k'a fɔ Faransi k'a ka kɛlɛkɛcɛw n'a ka kɛlɛkɛminɛnw tiɲɛ na a ka taa n'u ye so o ti ɲɔgɔn sirabɔ bali ani ɲɔgɔn cɛ n'o ye coopération ye o tuma 20 janvier de kɛra o taali ye ni Faransɛw ka sɔrɔdasi laban ye kɔ don Mali la k'a fɔ a tɛ Faransi ka marabolo wɛrɛ kɔnɔ bilen a bɛ yɛrɛma hɔrɔnya jamana dɔ la o y'a ɲini a fɛ k'a fɔ u ka dan kɛ u ka jɛ kɔrɔ cogoya la u ka taa ni taacogo kura ye o de ye 20 janvier o san 60 ɲinan ye ne fa o waati ni bi cɛ maa bɛ se ka fɔ ko Faransi taara wa Faransi ma taa ani walawalali ka kan Abdoulaye maa maa ye mara san mugan i ka ko bɛɛ b'a bolo i ka dugukolo sanfɛla dama tɛ i ka dugu jukɔrɔ nafolo o taasiraw bɛɛ b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo jamana tɛ dɔrɔn ko an sigi mɛ dugu dɔ kɔnɔ ye fɛ jamana bɛ kɔlɔsi a sanfɛla bɛ kɔlɔsi a dugu jukɔrɔla bɛ kɔlɔsi o san mugan kɔnɔ ka sin k'a kɛ an tigɛra la pewu ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ nka Faransi n'a ka jamana maralen wɛrɛw cɛ taasira fila bɛ yen u b'a fɔ de ma accord de défense o ye ni kɛlɛ bɛ n'a kan an b'a magoɲɛyɔrɔ bɛ ka sin ka na kɛlɛ kɛ o b'an dɔw cɛ coopération de défense bɛ yen o ka fiɲɛ nin ye accord de défense o ka kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka na sigi a ka jamana kɔnɔ ka kɛ gun dɔ ta a ka jamana kɔnɔ u ka minɛnw bɛɛ bila yen hali jamana wɛrɛ n'u k'u b'o kɛlɛ u bɛ se k'o kɛlɛ k'u to a ka dugukolo kan nka anw ta ye accord de défense ye o tuma o kɔnɔna na u ma taa parce que u ka ambassade bɛɛ yan ka conseil militaire bɛɛ yan anw n'u fana bɛ diɲɛ tɔnba minnu na ɲɔgɔn fɛ n'o ye MINUSMA ni fɛn wɛrɛ ye accord min b'an n'u ka jamana cɛ o hukumu kɔnɔ u ka kɛlɛkɛcɛw a n'an ka kɛlɛkɛcɛw bɛ jɛ ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ o baaraw ye kalanjɛ b'o la o baaraw ye degeli b'o la o baaraw ye hali gɛrɛndɛ mana siri an da la o tuma diɲɛ jamana baw olu bɛ to k'u ka maaw ci ka na cogo min Amérique bɛ se ka y'o la Côte d'Ivoire ka bɛ se ka y'o la Sénégal ka bɛ y'o la o tuma Faransɛw fana bɛ na o cogo la kuma n'a fɔ cogo la n'i k'u taara i ye kuma dɔ fɔ ten n'i k'u ma taa fana mɔgɔ bɛ n'a faamu k'a kɛ n'a fɔ hali bi Faransi ka juru dɔ bɛ an ga la ne b'a fɛ dɔrɔn an bɛ ko dɔ ɲɛ u ye u yɛrɛ bɛ ko dɔ ɲɛ ye o tɛ sɔrɔ a si ko dama ye o ye ko caman ye an ka finitigiw dɛmɛ Abdoulaye an ka k'an yɛrɛ fɛ maliden mɔnna ni nin miiri de ye an tɛ bi jamana ye an tɛ bi jamanadenw ye an ka jamana ka kɔrɔ san 1000 tariku o de bɛ Mali kɔfɛ diɲɛ mana tiɲɛ cogo o cogo maa bɛ k'i yɛrɛ ye mɔgɔ an ka fara ɲɔgɔn kan a ka taa sɔrɔ fangani dɔ bɛ yɛrɛ la ɲɔgɔn i bɛ taa tɔ n'a ma fɛ tɔ woyo bɛ taa n'i ye hali t'i ye o tuma i ni kologɛlɛya min bɛ taa fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ la dɛ i bɛ jate n'o kologɛlɛya cogo de ye Abdoulaye o ye ne ka fɛn fɔlɔ an k'an ka finitigi bɛɛ dɛmɛ an k'u bonya dɛmɛ tɛ ko an bɛ se mugu ci la bɛɛ n'i ka baara dɔn dɔ se pikiri la aw bɛ se kuma fɔ ko la ka adamadenw kunnafoni o tuma o sira fɛ u mago bɛ min na dɛmɛ na ka bɔ anw yɔrɔ o ye kunnafoni dili ye nka n'an m'u dɛmɛ u tɛ buguri da u tɛ lisikara wɛrɛ kɛ k'u bɛ ko dɔ dɔn an bɛ sɔmi ko minnu na an b'u sɔmi o de la k'o fɔ maa si ka sɔrɔ tɛ se k'i kɛ ka se jugu la ten surtout adamaden jugu e hakili tigi cogo min a yɛrɛ hakili tigi ye ten i bɛ taa sogo faa sama ni waraba faa parce que hakili t'a fɛ ka hadamaden sɔrɔtɔ k'a fɛlɛ fo ka taa fɛ jango jama ko laban tiɲɛnikɛ la o ma nɔgɔn o tuma an k'u dɛmɛ tugu bɛ sigi ja ni bamananw ka tale o tale ta bɛɛ bɛ se ka kɛ sociologie cours ye ko maa b'i bolo tufa ka bɔ a ye banaba ye maa min tigɛ kunnatɔ i b'i bolo bɔ a bolo ka sɔrɔ i m'a tufa n'an ko an b'a tufa faransi ye jamana ye an ka jamana dɔrɔn tɛ farafin gun dama tɛ u ye marali kɛ fɔ américain jamana na américain continent na u ye marali kɛ Asie continent na hali b'u ka drapeau bɛ jamana dɔw ka ye o tuma fɛn do
u hakili ka bon kojugu ala y'u da o cogo la ni i taara basaro u fɛ k'u kɛ cogo dɔ ye u kɔ don ne bɛ sisi min don u kɔfɛ n'ala ma fara kan u bɛ ɲɔ minɛ n tɛ k'u lapasa n t'a fɔ u ye min kɛ k'o ye ko ɲuman ye nka ala ye nin k'an jarabi cogo dɔ ye an ka ɲɔgɔn minnu mɛnɛ i n'a fɔ hakilitigi ba dɔ an ka jamana marala dɔ o y'a kɛ cogo dɔ la o fɔ bɔ an ye ale y'o minnu mɛnɛ k'i sago sɔrɔ o la k'a ka jamana labɛn n'u ye ka taa u to an ka dugukolo melenge ka taa dɛ nka an ka baara kɛ ni hakili dɔw ye o ye ne ka hakilila ye. an balona k'a fɔ nin tun ye Zumana Kane kan ye a y'a fɔ cogo min na yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye anw ka mara kɔnɔ o bɛ sabati cogo min na o se masaramani ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kariti ni nako bilama kɔni gɛlɛyaba b'a la minisiriso bɛ dɔw ka baara ɲɛsinnɛ tungarankew ka fɛɛrɛ balilen tigɛ u ka kɔɲɛw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na olu la i ka dɔn k'a fɔ u ye fara ɲɔgɔn kan kɔni minisiri ɲɛmaa k'a lajɛra senfɛ Alamudu ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. an ni premier ministre kumana bi fana ni an siɲɛ fila avec moi ani ministre de l'administration territoriale ani ministre de la sécurité premier ministre ye an wele y'a siɲɛ fila ye pour que maliyɛnw ka carte ni nako ka ɲɛnabɔ donc décision min taara bi o ye de k'a fɔ ko an bɛna mission bila ka taa kɔ kan jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ jɔnɛ jɔnɛ ministère de l'administration territoriale de bɛna kɛ olu yɛrɛ a minɛn bɛ b'olu bolo ka ban donc u b'u ka programme kɛ tile fila in na u b'a fɔ maliyɛnw ye minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ jamana kɔnɔ pour que bɛɛ ka se k'i ka carte ɲini sɔrɔ hɛrɛ la et puis teliya la an b'o o kan fɔlɔ an bɛ kan ka réfléchir parce que il faut que aw ka faamu k'a fɔ ko carte ɲini ko ni passeport Mali dama tɛ nin ye solution de diɲɛ bɛɛ de y'a ta ko ni identification biométrique tɛ mɔgɔ min bolo i tɛ se ka voyager diɲɛ kɔnɔ parce que terrorisme bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ mɔgɔw ka papier ta ka taa kojugu kɛ n'a ye ka maliyɛnw ka papier ta ka taa ko kuntanw kɛ n'a ye ka segin ka na u sigi yan tuguni donc pour que k'o bɛɛ bali diɲɛ bɛɛ y'a décider k'a fɔ ko hadamaden fɛn fɛn les 7 milliards et quelques d'hommes qui sont sur la terre bɛɛ ka identifiant biométrique sɔrɔ donc anw kelen tɛ donc anw tɛ se k'an yɛrɛ bɔ a la mais problème bɛ an ka maliyɛnw da la an b'a essayer k'o de ɲɛnabɔ mais an tɛ se ka bɔ diɲɛ na parce que an bɛ diɲɛ kɔnɔ. an balona k'a fɔ ni tun ye Alamudu kan ye u y'a fɔ cogo min na n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɔ kana fara kɔnɔna kan ala k'a sabati n'an bɔra ye minisiri b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako ni bolimafɛnkow ma ale bɛ Sikaso tile saba taama a kun taar'o la o sen fɛ a da sera ma sira dɔ bɛ yen k'a tɛ ɲin'a baarakɛbaaw fɛ dɛ a bɛ kɛ de Maganfil Dabo ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Sanche Katele Kajolo Segua Mono a sira janya kilomètre 32 ni tilancɛ o kilomètre 32 ni tilancɛ n'u bɛ min wele ko terrassement o banna pewu donc mana ji bɔnni bɛ daminɛ tarata min bɛna se sisan mana ji a bɛ bɔ a kan donc sira min bɛna dilan o kɔnɔna la sira min n'a banna a bɛ san 15 de kɛ foyi m'a sɔrɔ san 15 parce que an ko an bɛ sira fɛn fɛn dilan sisan il faut que mɔgɔw ka jateminɛ an tɛ sɔn tuguni ka sira dilan min bɛ tiɲɛ san 2 san 3 san 4 donc ni o mana ji daminɛna donc n y'a f'u ɲɛna n k'u ka fɛɛrɛ dɔ bɛ o tɛ k'a ɲini u fɛ dɛ n y'a jagoya kunde mais kalo tile 15 mais kalo tile 15 baara bɛɛ ka ban pewu parce que n tɛ sɔn tuguni samiya ka se k'a sɔrɔ baaraw nu man ban an tɛ mɔgɔ ka baara an bɛ population ka baara la. an balona k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Maganfil Dabo la a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi ye ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ coronavirus ye o baaraw sigilen sen ka dɛmɛɲɔgɔnyaw ka se k'olu kɛ commune 6 kɔnɔna na min ye wulikɛjɔw ye o kɛra o maa ɲɛma dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka dɔw lamɛn. layidu min taara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ layidu min ko fɔra a mɛnna ko wari de bɛna ta ka di guwa sɛgɛnbaatɔw ani dɛsɛbaatɔw minnu ye n bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ko bana min nana jamana kɔnɔ n y'a ye maa caman mako sa a ye gɛlɛya se mɔgɔ caman ma o hukumu kɔnɔ gouvernement tun y'a laɲini kɛ k'a bɛna 18 ta ka di guwa kelen-kelenna bɛɛ ma guwa minnu ye gɛlɛya b'u kan o baara waleyali siɲɛ fɔlɔ de ye baara in taara ka a kalifa Jigisɛmɛri de ma donc ni bana in nanen gouvernement y'a ɲini Jigisɛmɛri fɛ a ka se ka baara in ta nka ni maire ni dugutigiw ni fɛnw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc baara daminɛna Bamakɔ yan nɔ a kalo damadɔ ye nin n'an bɔra Bamakɔ yan nɔ an bɛna taa jamana fan bɛɛ. autorités bɛ ka min kɛ an dɛmɛli la masque ko o gel ko o ani ka sensibilisation yɛrɛ kɛ pour que bana in an ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la o yɛrɛ ye nisɔndiya ko ye anw fɛ yan nɔ kunu sisi la a foyi tɛ dɔgɔya anw na anw b'a bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ la anw ka to ka ca ni bɛɛ ta ye donc ni mɔgɔ kɛra sababuya ye gouverneur nana nin k'an fɛ yan a diyara n ye a bɛnna an ma. y'an ka commune fana lajɛ i b'a ye gare routière ka ca anw de fɛ yen kosɛbɛ gare routière belebeleba fana ye autogare de donc an ko a ka kan an kana masque di syndicat ma pour que o k'a di gardenw ma gare baarakɛlaw ma yaasa dɔ bɛ se ka bɔ bana in na cogo min na
ni y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ an nana masiki ba saba de di association dɔ bɛ yan déjà olu ni syndicat u b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que k'a di gare sigibagaw ma yaasa u ka se ka lakanda u ka se ka kisi bana in ma. An ka commission minnu bɛ terrain kan ka na u appuyer parce que depuis lancement kɛra don min na fo sisan commission vraiment bɛ baara la su ni tile donc an nana u encourager k'a fɔ que vraiment bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ donc bɛɛ ka dɔn que bana nin a bɛ ka tiɲɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ ala dɔn de b'a dɔn a ɲininen don bɛɛ ma aw ka fɛn bɛɛ kɛ pour que a ka masi dɔn masi n'i y'a sɔrɔ i b'a dɔn i mana taa yɔrɔ yɔrɔ i b'a dɔn i kana a tɛ bila masi kɔnɔ a tɛ fɛn dɔn donc o de ye an ka nakun ye pour que mɔgɔw ka u cɛsiri k'a fɔ que bana nin a bɛ yen. An balona k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na dɛmɛɲɔgɔnya min kɛlen filɛ ala ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya sababama ye n'an bɔra ye san kɔni n'i y'a sɔrɔ yɛlɛmana e ka dɔn joyilakaw ka député kɔrɔ dɔ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye Isa Kulubali ale kama Bafin bi jamana bɛ cogo min na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Isa Kulubali bɛɛ b'a fɔ ne ma ko Bafin joyila mara tɔgɔ la an bɛ foli kɛ joyila commune 23 a ma bɛɛ la maliden cɛman ni musoman ka foli kɛ bɛɛ la ka tila k'ala deli ala ka sankura kɛ an mɔ hɛrɛ san ye ala ka na ni basigi ye Mali kɔnɔ maliyɛnw an ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma o de bɛ Mali bɔ dingɛ nin kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn minnu b'an ɲɔgɔn cɛ an k'o bila fadenya ni fɛn wɛrɛ minnu b'an ɲɔgɔn cɛ an k'olu bila an ka Mali bila an dusukun na su ni tile sankura min filɛ nin kobaw de don Mali kɔnɔ koba minnu kan ka kɛ 2021 na an bɛ ala deli ala ka a kɛ an ye k'an to kɛnɛya ni adamadenya ɲuman to an ni ɲɔgɔn cɛ hakɛto bɛ na sala salim. An balona k'a fɔ Isa Kulubali Bafin y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ɲɔgɔn ka sabati n'an bɔra ye janvier kalo tile 20 kɛra nisɔndiyakoba ye ka se ka waleɲuman dɔn dɔw o sen fɛ fanakaw fɛ olu ka sous-préfet n'o ye Benona Mikro ye san 4 k'o kɛ fana a bɛ taa waati min na jama y'a yira k'a fɔ a mitera ka taa min ye Tombouctou de ye a nisɔndiya ye mun ye ka jɔnjɔn ni commandant ma k'a ni maaw bɛnna sigi la a bɛna taali min kɛ o ma di maaw ye fo maaw bɛ kasi a nɔfɛ a kɛra lajɛraba ye a sen fɛ fana denmisɛnnakaw ye jɔnjɔnba dɔ d'a ma ka tila ka maa dɔ waleɲuman dɔn olu ka ɲɛma Abdoulaye Kone an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Abdoulaye ne jamu ye Kone gɛn ka denmisɛnnin ɲɛmɔgɔ ye cercle fɛnɛ kɔnɔ bureau local Joyila ne y'o deuxième vice président ye bureau régional fɛnɛ Kulukoro ne y'o deuxième vice président ye jeunesse tɔgɔ la. Ni ye laada ye n dɔ ma chaque 20 janvier jeunesse communale bɛ ɲɛnajɛ boloda ɲinan ta ye kɛra hukumu min kɔnɔna na komi an bɛ waati min na o y'an bali ka ɲɛnajɛ dɔw kɛ mais an b'an ka laada wuli an ye lajɛrɛ kɛ fana mairie kɔnɔ ka na fête de l'armée ka a fêter ani gendarmew ani policiers ani gardiw ani régiw bɛɛ lajɛlen donc fɛnɛ kɔnɔna na an bɛ to ka jɔnjɔn di an ka fana mɔgɔbaw ma minnu ye koba kɛ fana yan an faw n'an kɔrɔw n'an mɔkɛw o caman b'o la ani ɲinanta fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen don kosɛbɛ donc an ye jɔnjɔnba di dɔ ma bi an ka sous-préfet n'a bɛ fɔ o ma ko Benena Mongoro a ye service kɛ fana k'a daminɛ 2015 la ka taa se 2020 ma an ka jeunesse ka faamuyali ni ɲininkali la an ma fili y'a ka baara la fili ti ba fɛnw na mais an ma fili an kɔni bɛ se k'a fɔ vraiment satisfaire a ka baara la o de y'a to an ye jɔnjɔn di sous-préfet ma bi an b'o hukumu de kɔnɔna na vraiment ne nisɔndiyara parce que jama nana an ka laseliw la fɛnɛ kɛra sous-préfet fɛnɛ an ye jɔnjɔn di ale ma ani an ye jɔnjɔn di Zumana Kane ma an ye jɔnjɔn di Michel Daw ma an y'a di Nu Kamara ala ka hinɛ la an y'a d'o ma ani Samakoro o ye baara min kɛ denmisɛnninw tɔgɔ la donc ne bɛ kumakan min fɔ bi o ye ne yɛrɛ nisɔndiyalen don jeunesse tɔgɔ la nin ye fɛn ye k'a yira mɔgɔw bɛ fana ya u ye ko kɛ nin b'a yira k'a ɲini mɔgɔw fɛnɛ fɛ mɔgɔ caman bɛ se ka ko kɛ dugu in ye yaasa dugu in ka taa ɲɛ donc an y'a dabɔ o de kama bi. An balona k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye développement social o cɛ min bɛ kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Boubacar Sissoko la ale yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira sen fɛ commandant in bonya ne an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Boubacar Sissoko ne ye développement social ɲɛmɔgɔ ye fana commandant kɔni an bɛ dugawu kɛ ale kɔni ala y'ale ta ɲɛ ka d'a ma kosɛbɛ parce que don o don i mana na baara yɔrɔ la yɔrɔ o yɔrɔ la c'est à dire kunnawolo i n'o ka bɔ yen o de ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye donc an minnu bɛ yan anw de jɔrɔlen don sisan parce que ala y'ale ta latigɛ ko ɲuman kɛ maintenant an minnu bɛ yan an de bɛ jɔrɔ an kana fili kɛ baara kɔnɔ parce que kunnawolo min kɛra ale ye bi baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye nin de commandant ne yɛrɛ kɔni a kun kɛra baaraɲɔgɔnya tɛ bilen dɛ a kun kɛra ne yɛrɛ balima de parce que ne b'a fɛ yen su ne b'a fɛ yen tile n se a ma kuma o kuma hali ni message dira ne ma sufɛla de la ordre de mission kan ka kɛ baara min na ne mana wele dɔrɔn a ma deli ka ne ta n tɔgɔ ma fɔlɔ a b'a fɔ chaque fois grand frère nana ye problème t'a la ne bɛ se k'a fɔ n ko min bɛ se ka kɛ ne ka nimisa yɔrɔ ye a tali la promotion ka di bɛɛ ye dɛ mais o bɛna kɛ baaraɲɔgɔn min tun bɛ an n'ale cɛ est ce que min bɛ na o ta bɛna kɛ o cogoya kelen na wa donc an kɔni bɛ ala de deli ala k'a kɛ o cogoya kelen na ale yɛrɛ min bɔra yan vraiment a ma hɛrɛ min sɔrɔ yan ala ka taa to a ka t'o sɔrɔ an ɲɛ Tombouctou sigi in na gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen
n'o bɛ tɔmɔkutu sigi na ala k'a n'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma vraiment ne kɔni ne bɛ foli k'a la baaraɲɔgɔnya la a ye ne bonya kɔnɔna na ne de ka ɲɛmɔgɔ y'ale ye mais a ye ne bila sanfɛla la kosɛbɛ ne tɛ foyi fɔ a ye de b'a ɲɔgɔn don min na fo ka se bi ma ma fɛn fɔ a ye k'a fɔ k'a ko a ye min na an fɛn fɛn nana kɛnɛ kan an bɛɛ kunna wololen de tora ka fara ale kɔmana yɛrɛ kan parce que jeunesse ne kɔni ne tɛ se ka fɛn fɔ jeunesse fɛnɛ ye parce que depuis nana don min na ne ne wele su n y'u wele tile u b'u cɛsiri kɛ a baara la hakilina min bɛ fana jeunesse la tiɲɛna ne ye yɔrɔ caman kɛ mais fana jeunesse ka hakilina ɲɔgɔn a ka gɛlɛn parce que kuma bɛɛ olu yɛrɛ bɛ s'i ma a karisa mun de b'i bolo an k'o kɛ walasa an bɛ se ka jeunes la mobiliser cogo min na dugu ka baaraw la donc u y'o caman kɛ ka se donc bi ta in kɔni kunnawolo kɔni a kɛra o dan de ye ne kɔni bɛ kuma service technique bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la wa service technique bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ko k'u bɛ commandant fo bi u b'a fɔ sini ka dugawu fɛnɛ k'a ye ala ka Tɔnbukutu k'a sigiyɔrɔ ye ala ka kunnawolo d'a ma ye. an baladan k'a fɔ fana dugutigilakaw olu tɔgɔ la Yaya Tarawele ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko foyi t'olu bolo foli ko ka ɲɛsin commandant in ma an ka lamɛn. ne tɔgɔ ye Yaya Tarawele ne ye chef de village Fana. Depuis Benana nana a taara an ka bulon kɔnɔ a ko k'a yɛrɛ ye bamananden ye laada minnu b'an ka bulon kɔnɔ an k'a fɔ a yɛrɛ bɛ don bulon kɔnɔ n ko Benana e ye faama ye an ye fanda ye a ko k'o t'a la ko an k'a fɔ a ɲɛna an y'an ka laada fɔ a ɲɛna o don sisan jɛ Benana b'anw ka bulon kɔnɔ kana filɛ ko faama don mais a b'an ka bulon appliquer depuis a nana kɔni a ka tɔɔrɔ si ma yɛlɛ n kan vraiment a y'a mɛnɛ cogo min a y'a mɛnɛ yɛrɛya de ye a m'a mɛnɛ mɔgɔ yɛrɛ a m'a mɛnɛ ko fini b'a kana a y'a mɛnɛ an bɛɛ même catégorie an kɔni ka foli bɛ Benana ye depuis a nana a y'an ka dugu redresser par malfaiteur dama kun bɛ an ka dugu kɔnɔ yan a y'a sen n'o bɛɛ kan vraiment o nisɔndiya o banna an nisɔndiyara n'o ye kosɛbɛ min yɛrɛ ye regret b'a na kosɛbɛ o ye kunkolo tigɛ la ko ɲɛ mais a y'a seko kɛ ka dɛsɛ an fana y'an seko kɛ a bɛ ala de bolo ala k'a gundo poyi ala k'a gundo poyi Benana kɔni c'est un bon travailleur. an baladan k'a fɔ dugutigilakaw ka sira ye nin ye fɔ a bɛ laban ɲɛji bɛ jigin k'a sababu kɛ commandant in k'a bɛna taali min kɛ ka b'olu bolo yaasa ka kunnafoni kun cɛ commandant yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ bɛnna micro yɛrɛ a y'a ka nisɔn yira sen fɛ an ka lamɛn. a kɛra ne yɛrɛ ma surprise ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko ni ŋaniya tun bɛ jeunesse la ka ɲɛsin ne yɛrɛ ma e bɛ maa mun mara kuma dɔ la ne yɛrɛ kɔnɔ bɛ firi n bɛ ka mɔgɔ ninnu mara est ce que u minɛ cogo ɲɛna wa ou bien u mara cogo ma ɲɛ wa mais n'u yɛrɛ tilara ka hakili sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛna trophée yɛrɛ di ne ma a bɛ ne sɔn hakili la a kɔrɔ b'a yira ko marali a ɲɛna ni ne ma dɔ fara n ka cɛsiri kan o sira de kan ne tɛ na dɔ bɔ o la vraiment u ye mun kɛ ne a diyara n ye a ma kɛ ne yɛrɛ dɔrɔn ye a kɛra Mali de ye a kɛra Mali faso ye a kɛra président de ye parce que président ka bolo lasigi de y'an ye n'a sera k'an bonya tan a ye faso de bonya aw yɛrɛ de bonya n bɛ don fana gɛlɛya fila a gɛlɛya fɔlɔ tun ye jumɛn o tun ye dugukolo ye o tun mankan ka ca papier kolon bɛ circuler siɲɛ t'a si la a ko kɔni a ko filɛ n ye fura sɔrɔ o la bi bi na an bɛ don min na a bɛ fɔ o ma ko le foncier fana bi a basigilen don a ko redresselen don n sen da o kan k'o redresser o ye fɔlɔ ye n nana sɔrɔ sonyani ɲɔ ɲɛlen don yan n wulila k'an jɔ u farala kan an y'o kɛlɛ kɛ vraiment bi la an bɛ don min na komi bi alhamdulillah sonyani kɔni o fɔlɔkɔ dara mun yɛrɛ bɛ ma nimisaba ye o kunkolotigɛ ye an y'o ɲini cogo o cogo ani jeunesse an farala ɲɔgɔn kan ka ko dingɛ sen cogo o cogo o nimisa bɛ n na n bɛ ko dɔw la n ma se k'o ɲɛnabɔ o nimisaba de bɛ n na n'o tɛ n'o k'i cɛ ka bɔ yen la jeunesse olu ka foli kɔni vraiment ne bɛ jeunes fo n bɛ dugutigilakaw fo même les femmes n bɛ bɛɛ de fo fana yan n ka fɛn caman sinsinna yan ne tɛ se ka fana tɔgɔ tiɲɛ n tɛ se ka fana tɔgɔ tiɲɛ n tɛ se ne ta ye fasoko de ni tiɲɛni don maa mun kun o tigi y'a yafa ma n'o tɛ ne ye ta ye fasoko ye n ta tɛ ko wɛrɛ o de don. an baladan k'a fɔ commandant ni tun ale yɛrɛ ka bonyamasegi ye ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ fo k'an bi kɔrɔkɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma a y'a fɔ cogo min na dɔw taatɔ la bɛ kɛ dusukasi ye maaw bolo dɔw taatɔ la dɔw bɛ nisɔndiya o b'a yira k'a fɔ ko baaraw kɛcogo ɲɛna ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samakɛ mun b'i bolo bi. an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis jamana ka kunnafoniya yɛrɛ k'a fɔ dɔ fana tɛmɛnen na fɛn min ye jamanakuntigi kurasigi ye Joe Biden ko ale baara kɔni kɛra ko wa laadaw bɛɛ lajɛlen lakilen na yirala k'a fɔ Joe Biden ko ale yɛrɛ kɔni Amérique jamanakuntigi 46nan de ye wa ko makofɔlɔ kunnafoniya yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna fɔ politique ko sira fɛ ko a kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔkɔlen don kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ ko a bɛna makofɔlɔ ko ale kɛra sénateur ye ko a ye san 36 ɲɔgɔn kɔ sénateur ya la
ko wa ko vice president kun do Obama ka watu la n'an bɔra amna Europe gunka kuna fana yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye Faransi jamana Allemagne jamana ka taa se Grande Bretagne ma k'olu bɔra ka laseli dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min Iran jamana k'u kɔni bɛ kangarida k'a ye ko jateminɛw yɛrɛ k'a fɔ mugujugu labɛnw ko a kɔni b'o la sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la ko hali n'o y'a sɔrɔ a ye tɛgɛnabila kɛ sɛbɛnfura dɔw la n'an b'a fɔ accord international la n'an bɔra amina Tunisikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ fɛn min ye denmisɛnw jɛkulu ye ko wulikajɔ kɔni bɛ senna hali bi tarata tɛmɛnen ko kun y'a suduru n'a ye u bɛ tugu ɲɔgɔn na wulikajɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa k'a bɛ ka Tunisi marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ ko sisan kɔni kuma min b'u da k'o de ye fanga bɛ Tunisi kunna ko olu k'u ka minɛnw cɛ ko olu ka taga bɔ yen n'an bɔra an bɛna Laginɛkaw fɛ yen a yirala k'a fɔ Mamadu Uri Bari n'ale ye Laginɛkaden k'ale kɔni tun bɛ kaso la ko kabini kalo tile 5 san 2020 kunnafoni yɛrɛ ko nin ma kɔfɛle ko ala y'a ka kalifa minɛ ka to kaso la ko wa ko politique tɔn min bɛ yen n'a a ma wele ko opposition ko ale UFDG ko olu kɔni laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko nin ntanyana ka sababu kɛ furantanya de ye ko fɛn min ye kasoladon ye ko o kɔni kɛra ma kasaraba de ye o de kama sa ministre min n'ale bɛ kiiriso kunna ale bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ni kamalen in ka fatuli ye ko bana foyi kun t'a la ko nka k'a kɔni tun bɛ hôpital la k'a to urgence la k'a kɔni ntanyana ye ko wa kɔni y'a kalo 6 de ye ko ni kasara kɔni ko a bɛ kasɔliden kɔni sɔrɔ n'an bɔra an bɛna Burkinakaw fɛ yen Burkina an ka chrétien dinɛw olu ka maɲama min n'an b'a wele ko prêtre na ale bɛ catholique la ko ale kɔni tunna ko makɔfɔlen yɛrɛ ko a bɔra ko a kan ka taa Banfora n'o ye Burkina marabolo dɔ de ko kabini tarata don ko fo sisan ko a kibaruya ma sɔrɔ dɛ ko nka ko fɛn min ɲinini k'olu bɛ senna an bɛ don min na ko bi an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ ko kunnafoni la kumaba de tin an bɛ dugawu kɛ u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala Mohamed Samake fɛn fɛn basigi ni lafiya ye an ka jamana diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Usei Masaramani ye Ala de bɛ se k'an bɛɛ lafiya don kelen da kelen Usei Masaramani ye Ala k'o k'an ye. Nin de bɛ dan sigi kunnafoni la bi min la siran balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdoulaye Kulubali ka foli